ani tanuni ko di aw bela jelema aw munun be kan laje Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV Jabarani sanfɛ nga foli be aw bela jelen ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min mina lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 21 ka taa se karidon ma avril kalo tile 27 dolo jate la funteni kalo filanan tile fɔlɔ o dafala ka bɛ bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 7 la o la an bɛ funteni kalo filanan kɔnɔ ni wagati in kɔnɔna na ni o ye sigilolo ale ka wagati an b'o de kɔnɔ ni wagati kɔnɔna na a bɛ kuma ni buruju so filanan mɔgɔw ye n'o ye toro mɔgɔw ye olu ka dolo o de nɔrɔ barikalen don a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni bi ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔsɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ninnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kanunen don kosɛbɛ olu ye dakanko ye minnu kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruw kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangina ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsiw ye kamasɔrɔ aw jijalen don cogoya min na aw bɛna se ka tare k'olu fɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de fɛ i bɛna ye k'a fɔ jumadenw kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ o min bɛ bɛn avril kalo tile 25 ma ale ni samedi don o min bɛ bɛn avril kalo tile 26 ma o wagati in kɔnɔna na aw bɛna se ka aw ka jaabiw k'olu ye aw ye baara minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na aw bɛna se ka olu jaabiw ye wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni garisɛgɛ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na o la hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa aw ka juruw olu na se ka sara aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ ka sira minnu tagama walima aw b'a fɛ ka ko minnu ta aw ye hakilina filanfilanw aw ye olu bɔ aw ka kow la aw ka se ka don kow la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jaabi ɲuman di aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu fanga bɛna na don aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni cɛsiri ale ni wulikajɔw ye nka o cɛsiri n'o wulikajɔw i bɛna ye aw ka waleyaw olu bɛna na se ka na sumaya kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna se ka jaabiw sɔrɔ nka garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka yɛlɛma kuraw aw bɛna se ka commencer k'olu ye aw ka waleyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la karidon kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o min bɛ bɛn avril kalo tile 27 ma o wagati ni o ye dimanche don ye aw bɛna se ka wasaw k'olu sɔrɔ tile kelen de bɛ aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na min ni o bɛ se ka kɛ aw ka wasa don ye o b'a yira k'a fɔ aw kana sigi ka ɲina aw yɛrɛ kɔ n'o tɛ n'aw ɲinana aw yɛrɛ kɔ dɔrɔn i bɛna ye aw ka garisɛgɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa ka aw dan walima olu siraw bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun in ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kibaruya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma o la n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw a y'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa a y'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan n'o tɛ n'i ye aw kɛtɔ ye ka gɛlɛya min sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la aw ka jateminɛni kɛbaliyaw wa aw ka ko man di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan walew olu kun dalen don aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ale ni jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu kɔdonnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka wulikajɔw olu aw na se ka olu jaabiw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na
ni aw sɔnna ka aw dalakanw k'olu fara aw bolo dala aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw k'olu se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kumakan siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigi da mɔgɔ kura y'o fana kan mɔgɔ minnu ni o bɛna kɛ sababu ye ka se ka nafaw k'olu lase aw ma aw ka ɲɛnamaya kow la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu bɛ aw ye wa jigiya sira minnu bɛna na kɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ hakili to o siraw la n'o tɛ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ aw bolo ka sababu kɛ yɛrɛkɛliw olu bɛ aw ka kow la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni aw bɛ musaka de bɔ walima aw bɛ sɔrɔ o sɔrɔ de kɛ musaka bɔtaw a y'olu jateminɛ n'o tɛ aw bɛna se ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw dalakanw olu barikalen don fana tagama bɛ aw mɔgɔ minnu bolo na aw sɔnna ka wuli aw ka tagama siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dugutaga siraw fo ka taa se wulikajɔw olu bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ papiye ko siraw fɛ walima kumaɲɔgɔnyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se k'olu kɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun in daminɛ yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew o de bɛna se ka aw sɛgɛn aw ka waleyaw la kamasɔrɔ aw bɛna ko ta cogo o cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a laɲinina cogoya min na a tɛna kɛ i b'a fɔ o cogoya kamasɔrɔ sumaya walew olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka kɛ baarakɛla ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'i ye aw kɛlen ye ka se ka wasaw sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ aw ka baara kɛlenw na o la baara minnu bɛna don aw bolo a y'aw cɛsiri olu fɛ aw bɛ se ka aw ka sɔrɔtaw sɔrɔ ale ni basigiw ale ni hakilisigiw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka sumaya walew olu bɛ aw ka waleyaw k'olu kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso k'aw la kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se k'aw jigi da sɔrɔ kɔrɔ dɔw kan sɔrɔ kɔrɔ minnu ni olu kun kumaw kun fɔla walima aw ye baara minnu kɛ wagati tɛmɛnenw na ni aw ma se ka o sɔrɔw kɛ fɔlɔ a bɛ se k'aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa sɔrɔ kura minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a fɛ k'aw jigi da olu kan olu siraw bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka minnu kumaw fɔla ka tɛmɛ a bɛ se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw fɛlen don aw lamɛnnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni aw bɛ se aw ka se ka aw ka wulikajɔ nafamaw ale ni cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw fɛ walima papiye ko siraw fɛ n'aw wulila olu nɔfɛ aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw k'aw la kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya walew olu de bɛ aw kun kan ka taa se janfa walew kan a y'a kɔlɔsi a y'a taamacogow dɔn kamasɔrɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw bɛna se ka taa ben kɔlɔn kɔnɔ ni o ye janfa dingɛw ye aw ka hakili to aw yɛrɛ la wa bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ aw ka ko la jama sen ka suma yɔrɔ minnu na a y'a hakili to o yɔrɔ ninnu na kamasɔrɔ bingani walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ o la ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ baara kɛ ni waliwariw ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la ka sababu kɛ bingani walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw sera ka hakili to aw yɛrɛ la jateminɛw k'olu fanga bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigiw k'olu kɛ aw tagamabere dɔgɔkun bɛna se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la n'o tɛ garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw k'aw la kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la k'a sababu kɛ kumakanw ye dalakanw olu bɛ se ka mangoya walew k'olu caman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dalakanw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma aw ɲɛtɔla aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ juguman ye aw bolo kuma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun k'olu lase aw ma walima ka se ka futinɛw k'olu don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na aw ka kumaw k'olu dɔgɔya
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw ye kumaw dɔgɔya i b'a ye ka se k'aw ta kɛ jateminɛw ye aw bɛna se ka faamuya caman de sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na o la garisɛgɛ balilen minnu ni dalen don aw kan aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilen dɔw kan n'o tɛ kuma de bɛ se ka kɛ sababu ye ka mangoya walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka kow la layidu timɛbaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kumakan min bɛna se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw fɛ olu tɛna bɔ a siraw fɛ wa aw ka hakili to aw yɛrɛ jurutaw olu man di aw la bi ka se ka juru don fana olu fana man di aw la bi n'o tɛ o saraliw olu bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye a fan fila bɛɛ fɛ o la n'aw bɛ se sɔrɔ min b'aw bolo a y'aw hakili to olu la kamasɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw mago bi garisɛgɛ minnu na ale ni sɔrɔ minnu na olu siraw bɛ se ka sumaya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka wulikajɔ siraw olu kɔni aw ka n'aw bɛ se wulikajɔ nafama minnu b'a bolo a y'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari dibi bɛ aw ka sira kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna se ka tarew fɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye o la aw kana saliya fiyewu na aw saliyala aw ka garisɛgɛw aw bɛ se ka taa k'a to walima garisɛgɛ ninnu na se ka taa k'aw to o b'a yira k'a fɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛsiriw ale ni jija aw y'olu ka aw tagama bere kamasɔrɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon o min bɛ bɛn avril kalo tile 21 ma ale ni taratadon o min bɛ bɛn avril kalo tile 22 ma o la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw barikalen don aw bolo aw ka ɲinifɛnw olu na se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛ wulikajɔ minnu kɛ a y'aw jija dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ kana pan aw kunna ni o panna aw kunna aw ka sɛgɛnw olu bɛna se ka kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw a ye wulikajɔw sabati k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw yɛrɛ la o la ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ ma ale ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a bɛna se ka jaabi ɲuman ye aw ka kow la n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa yɛlɛdaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw de fɛ kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabiw ye kabi dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw mercredi don o min bɛ bɛn avril kalo tile 23 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ale ni jeudi don o min ye avril kalo tile 24 kalo bɛna a sigi aw ka so kɔnɔ o bɛ aw ka darajaw k'olu kofɔ o bɛ aw ka wasaw k'olu kofɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo aw lamɛnnen don kosɛbɛ wa ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu na se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye o la mɔgɔ minnu bɛ furusira taama na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima fɔ ka bɛnw mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye olu banba ka se mercredi ale ni jeudi don ma aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen don olu bɛ se ka nafaw ale ni bɛnw k'olu sabati mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ walima jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw aw bɛ se k'olu yɛrɛ daminɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ni muso aw minnu bɛ ka lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan mifa production sanfɛ nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ avril kalo tile 21 ka taa se karidon ma avril kalo tile 27 o waati kibaruya de tun ye nin ka di aw bɛɛ lajɛlen ma o la an bɛ funteni kalo filanan kɔnɔna na funteni kalo fɔlɔ o y'a kɔ don an na an bɛ funteni kalo filanan de kɔnɔna na sisan ni o ye buruju so filanan mɔgɔw olu ka wagati ye toro an b'olu ka so kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na o la kanu o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka se ka u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ farifagawalew olu bɛna se ka don mɔgɔw la nka ni i ye farifagawalew bila jamakulu kunda ka se ka i cɛsiri ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban i bɛna se ka i ka sɔrɔtaw k'olu sɔrɔ i tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru la aw mɔgɔ minnu b'i fɛ ka aw ka kibaruyaw dɔn dolo siraw fɛ ka se ka i ka baaraw dɔn i kan ka baara nasuguya minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka se ka olu dɔn
ale ni i kan ka taa taafa minnu fɛ ka se ka olu f'i ye garisɛgɛ ko siraw fɛ n'a aw b'a fɛ k'aw ka dolo kibaruyaw dɔn aw bɛ se ka an wele 73 35 28 89 an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka mali ja